ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV Jabarani sanfɛ aw bɛɛ folen don ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de seli min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 2 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 8 dolo jate la kawla kalo sabanan tile 9 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo sabanan tile 15 la doloba min bɛ n'o nɔrɔ barakalen don o ye buruju so 9nan mɔgɔw olu ka dolo o de nɔrɔ barakalen don ni o ye Jupiter ye ni arabu b'a wele ko Mustariyu ni anw yɛrɛ b'a wele ko fintɔn o fintɔn dolo in ale de nɔrɔ barakalen don a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn bi ma walima ni dɔgɔkun ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa wulikajɔw o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kosɛbɛ ninnu u ka dugutagaw o bɛna caya kosɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru la cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka jateminɛw caman kɛ kamasɔrɔ aw yɛrɛ bɛna se ka kɛ sababu ye aw ka ko dɔw ɲɛtɔ la ka tiɲɛ wa hakilisigibaliyaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko dɔw ɲɛtɔ la tiɲɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma gɛlɛyaw olu bɛ aw ka sira kan layidukanw olu siraw tɛna na sabati i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na wa aw bɛna degun fɛn fɛn sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sababu bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ bakun na o de la aw ka jateminɛw k'olu fanga bonya basigiw k'olu bonya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw da don kuma na kuma minnu sarala aw la fana aw kana kuma fɔ yɔrɔ caya n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka degun tɔ fanga bonya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ kɛnɛya siraw olu ma sinsin i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na wa bɔtaw o de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nka a b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw k'olu kɛ aw tagamabere ni aw y'aw ta fan dɔgɔya dɔgɔkun bɛna tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ makɔnɔni na sɔrɔ ko minnu na aw bɛna se ka aw ni da sɔrɔ kɔrɔ minnu kan aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la layidukan minnu kun t'a la aw ye don tɛmɛnenw na sɔrɔ kow la aw bɛ se ka na o sɔrɔw kɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun in kɔnɔna ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛna aw jigi da sɔrɔ kura minnu kan i b'a ye sumaya wale bɛ se ka don olu la nka dontaw olu fanga bɛ se ka bonya minnu kuma fɔla ka tɛmɛ aw ni aw mɔgɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de la i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna baara minnu kɛ o baara ninnu nafa aw bɛ se ka olu fana sɔrɔ ka bɛn ni don wɛrɛ nataw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma wa aw fɛlen don kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ma tiɲɛ aw yɛrɛ ma aw bɛna se ka dɔgɔkun tɛmɛ basigi ale ni hakilisigi la o kamasɔrɔ ni fɛn min tora mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la o de la i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosi walew olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mankutu tiɲɛw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara o baara de kɛ i b'a ye aw bɛna se ka lagosiw k'olu sɔrɔ wa aw kana fɔ fiyewu ko aw bɛ ko foyi karaba ko de bɛ yen nɔ ko a tɛna se ka nafa lase aw ma aw kana don o ko ninnu dafɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ olu bɛ se ka tiɲɛniw ale ni gɛlɛya walew k'olu de se aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma wa aw fɛlen tɛ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la aw ka se ka kɔlɔsi olu la fana kamasɔrɔ olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun wɛrɛw k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na wa aw dalakanw aw ka hakili to olu la kuma kojugu aw ka kɔlɔsi o la o bɛ se ka kɛ degun ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw
ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu fanga bɛna na bonya aw ka ko la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kama sɔrɔ aw bɛna mɛn makɔnɔni na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw jigi dalen don fɛn minnu kan sumaya bɛ se ka don olu la a bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye walima wagati wɛrɛw nataw a bɛ se ka olu sɔrɔ nka aw kana ko foyi karaba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara minnu kɛ baara ninnu na se ka tanu wa a bɛna baara ɲuman fɛn fɛn kɛ aw bɛna se ka jigitugu walew k'olu sɔrɔ k'o sababu kɛ aw ka baara kɛlenw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ fɛn o fɛn na aw k'aw sɛbɛ don aw ka baaraw ma nka ni aw m'aw sɛbɛ don aw ka baaraw ma aw bɛ se ka aw sigi ka don wɛrɛ nata gɛlɛyaw ka sigi ka olu kɔnɔ n'o tɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na i wulila k'i cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i ka baara la i bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la a sumayalaw a bɛ janyaraw i kɔni bɛna se ka i bɛ baara o baara kɛ i bɛna nafa sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw kana sira fila tagama ni aw ye sira fila tagama aw fanga tɛ se fɛn o fɛn aw kana don o la o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma fana kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion di ɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw jijalen don kosɛbɛ wa aw ka cɛsiri o de bɛna se ka aw sutura ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw b'a ka cɛsiri la dusubɔ ko olu fana caman ni ɲɛsinnen don aw ma wa aw kana ko ta ni dusu ye mɔgɔw fɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw ko o lase aw ma wa ni aw ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn lafaamuyabaliya tɛmɛna aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa ka aw bolo da kamasɔrɔ marisi o min bɛ courage di aw ma aw jijaw ale ni wulikajɔw k'olu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin aw ma o jija ninnu kɔnɔna na aw kana dusuw ta kamasɔrɔ marisi a bɛ courage di aw ma cogoya min na a bɛ dusubɔ ko fana ɲɛsin aw ma o cogoya kelen na o de la ni aw y'a ka baara kɛ ka tila ka aw dusuw faga i b'a ye dɔgɔkun bɛna tɛmɛ aw bɛ se ka dɔgɔkun kɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a bɛ se ka na alihamudulilayi tare caman a bɛna se ka olu fɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la o de la i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nka a bɛ jija cɛsiri a b'o de kofɔ ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilinako ka ca kosɛbɛ wa aw ka se ka hakilisigiw k'olu fara aw boloda la n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu lase aw ma nafoloko ta fanfɛla la sɔrɔko ta fanfɛla la kamasɔrɔ aw bɛna yeli kɛ sira caman fɛ nka aw bɛna farifagaw wali olu bɛna na se ka se aw ma o b'a yira k'a fɔ baara minnu bɛna na don aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka cɛsiri ka se ka baara ninnu kɛ ka bɔ yen nɔ aw bɛ se k'a ka sɔrɔtaw k'olu sɔrɔ cogoya minnu na n'o tɛ baaraw bɛ se ka na ton aw bolo nka a sɔrɔw olu bɛ se ka kɛ baara kɛlen kɔfɛ o de bɛna an ladɔnniya k'a fɔ wa aw ka se ka hakilina kelen ta fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa janfaw ale ni juguya walew olu kɔ donnen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ de bɛna se ka kɛ aw jugula mɔgɔw ye olu caman na se ka na malo aw ye olu na se ka kumasulu sɔrɔ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka garisɛgɛ ni aw ka sɔrɔ o gulolen don aw ka baara kɛtaw de la aw bɛna baara minnu kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka o jaabiw k'olu de sɔrɔ wasaw ale ni jigiya kuraw a bɛ se ka olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka jigiya kura minnu fana ni aw bɛna se ka olu sɔrɔ o jigiya ninnu a bɛ se ka aw jigi da o nafaw kan don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la bi aw ka se ka u minɛ ni hakilina ɲumanw ye ka se k'u dɛmɛ ni hakilina ɲumanw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw cɛsirilen don cogoya minnu na aw bɛna kunkɔrɔta minnu sɔrɔ aw bɛna olu jaabiw sɔrɔ aw bɛna se ka olu jaabiw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ fana o layidukan ninnu olu bɛna na bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a laɲinina cogoya min na wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw ka kumaw k'olu fara aw boloda la kamasɔrɔ ni aw ye aw ma kasi mɔgɔw ye mɔgɔ bɛna se ka aw ka hakilinaw k'olu faamu ka se ka aw dɛmɛ aw ka hakilinaw la mankun o man ɲi aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nɛgɛjurucikanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka aw wakiliw kɛ aw ka nɛgɛjuruw ye
téléphone ka se ka olu ta ka se ka aw ka limanaw k'olu wele yɔrɔ janfɛ sɔrɔw olu fana barakalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw k'aw kɔlɔsi mankan bi fan o fan mankanma yɔrɔ mankan bɛ se ka kɛ fan o fan kɛlɛw ɲɔgɔn sɔsɔw kuma caman aw k'a farati o yɔrɔ ninnu na n'o tɛ ni aw ye mankan kɔni sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka taa k'aw bolo dan ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliya bɛ aw ka siraw kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma mankutu tiɲɛw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna aw ka sira kelen min ta nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ lagosi walew olu bɛ aw kun kan nka lagosi ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun ɲagami aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a ka se ka hakili to aw ka bɔtaw la sɔrɔ bɔtaw la kamasɔrɔ sɔrɔ siraw olu datugulen don ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw dekun bɛ yen nɔ nka i bɛna ye fana bɔtaw olu de fana bɛna tila ka caya ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ dekun waribɔ kungow olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛna sɔrɔ minnu bɔ aw ka se ka hakili to olu la n'o tɛ aw jigi dalen don kura minnu kan olu sɔrɔli ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sabati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni hakilisigiw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ i bɛna ye o wulikajɔ ninnu aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo o bɛna na don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun daminɛ tɛnɛndon yɛrɛ kalo bɛna tile 1 de kɛ aw ka so kɔnɔ aw ka se k'aw ka boliboliw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn tɛnɛndon ma n'aw ye aw ka cɛsiri min kɛ ka bɛn ni tɛnɛn ye a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nka ni tɛnɛn tɛmɛna a bɛ waleya ɲuman minnu fɛn fɛn kɛ o sɔrɔw ani o nafaw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ feere kɛ feerekɛlaw aw bɛ se ka aw jigi da tɛnɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kan olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa dugutaga siraw olu kɔni barikalen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw siraw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa dugu la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw bɛ se ka nin y'aw ka dugutaga wagati kamasɔrɔ aw bɛna voyage minnu kɛ aw bɛ se ka hakilisigiw ale ni nisɔndiya walew k'olu sɔrɔ aw ka dugutagaw kɔnɔna na wa ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw ka aladeliw ale ni sarakaw k'olu fara aw boloda la dɔgɔkun tɔ kɔnɔna na kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ dɔrɔn de n'o ye tɛnɛn o de barakalen don aw bolo i bɛna ye fana saraka ni aladeliw olu bɛna se ka aw nafa dɔgɔkun tɔ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka dekun gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ ni aw y'o yira ala la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ wa jamaw kun dalen don aw kan jama minnu kun dalen don aw kan fana n'aw sera aw ka ko kɛcogoya la aw bɛ se ka na nafa k'olu sɔrɔ o jama ninnu bolo kamasɔrɔ mardi don kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ o min bɛ bɛn décembre kalo tile 3 ma ale ni mercredi don o min bɛna bɛn décembre kalo tile 4 ma kalo bɛna ni tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw bɛ se ka sabati ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ dɔgɔkun ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma sumaya walew ale ni farigan walew olu bɛna se ka na don aw ka ko la o la aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn sabati aw kana a to dɔgɔkun daminɛ ka taa ka aw to n'o tɛ aw bɛna se ka bolo kin k'a firifiri ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn tɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi fiyewu kamasɔrɔ yɛlɛdaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye alamisa don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 5 ma kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ ale ni juma don kalo bɛ juma kɛ aw fɛ yen nɔ
o min bɛ bɛn décembre kalo tile 6 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don kosɛbɛ aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ aw bɛna se ka a nafaw k'olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye wa ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fana taala ka aw to gɛlɛya bɛ se ka don aw ka garisɛgɛ siraw fɛ ale ni aw ka jigiya siraw fɛ wa aw lamɛnnen don fana nin wagati in kɔnɔna na nin wagati fila kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka baara kɛ ni aw kumakanw ye a dalakanw olu fana barikalen don a dalakanw bɛ se ka nafaw ale ni wasaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma n'aw sera aw ka kow kɛcogoya la aw bɛ se ka wasaw garisɛgɛ balilenw garisɛgɛ minnu ni aw ma sigi ni a ye a bɛ se ka olu sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna tile daminɛ ni fɔɲɔgɔnkɔw ye ani furukufuruku ani mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛna se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔna na kamasɔrɔ o sababu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ ka ko karabalenw na kamasɔrɔ ko ko de bɛ yen nɔ ni a ti ani mɔgɔ ka hakilina tɛ fankelen fɛ aw kana fɔ fiyewu k'a bɛ mɔgɔw jagoya ka taa o siraw fɛ o de bɛ se ka kɛ furukufuruku ye walima bɛnbaliya ye aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ ni o bɛ bɛn samedi o min bɛ bɛn décembre kalo tile 7 ma ale ni karidon o min bɛ bɛn décembre kalo tile 8 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛna wasaw ale ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ kosɛbɛ aw kan ka dɔgɔkun daminɛ ni baaraw ye a bɛ wulikajɔ mɔgɔ bɛ baara la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na a kɛla feere o a kɛla bolola baara o a kɛla baara nasuguya ye i ka baara a na se ka tanu ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa i ye baara minnu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye n'i ma jaabi ɲuman sɔrɔ olu la dɔgɔkun daminɛ kɔnɔna na i k'i sigi yanni dɔgɔkun ka laban i bɛna se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw ale ni tɔgɔjaw k'olu sɔrɔ i ka baara kɛlenw na o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ bonyaw olu fana talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun ye aw ka bi aw ka nin dɔgɔkun in don kibaru ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 2 ka taa se karidon ma décembre kalo tile 8 o wagati kibaruya de kun ye ne ka se aw ma ni aw mɔgɔ minnu b'a fɛ k'aw ka dolo kibaruyaw dɔn aw bɛ se ka an wele an bɛ se ka kibaruyaw da aw tulo kan wa aw ka sɔgɔlen to an na fana san kibaruyaw an bɛ a labɛn na a ti mɛn an bɛna san kibaruyaw année 2025 an bɛna kibaruyaw k'olu fɔ aw ye san bɛna tɛmɛ cogoya minnu na an bɛna a kibaruyaw k'olu fɔ aw ye an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in diya